Kalame boni flali ba bela jele fo Mali kono ale ni Mali koka kerengerenya maa mun be ni wati na nulu nyama dalembe renouveau telema Yusuf Biye tarata ye kalo kile muga ani segindo juin kalo samba fla ani muga ani fla ikado defu ye kile fla soro bi ko ala ka gerese nyumande e chebo mu ku fo ku wale nyumando Yusuf ne kuna fo ndigafe wati abi sebe français kala enine ansigi kunye kaseka yele mabamangala wala sa jama famba bela jele bi seka famba ga chugomna o stratégie la groupe renouveau en fana yantige bo kadi ikado baraka ro chama mo anolu bi seka baraka chugomna bunyeni karama kono kerengerenyen la ikado arjo su chama mba ikado kerewani ka fe arjo su flabeni watina yusu olu sebe koro sokolembe auna arjo bengane arjo dambe ka baraka la fo ningu wale yumando Namurai, amita jijeni kaufe, arajo dambe sokolemba na jijana kachedo, kufo ningu wale nyumando, arajo yere ko si samarala, benge jangene ka fo kabini kunungo fo bi, ikado dante akafolila Yusu, arajo faso kanu lame bau, wele sebugula kolo karma amba fo ka wale nyumando, ana furumuso na teru, ikado dante efolimina Yusu, Namurai, ambe kado arajo naninko FM, silenge ka barakala bela jele fo ningu wale nyumando, Mahamadou Dumuyana kachedo, kufu ka wuli ka jola nu ka timina njala ambe ikado ka fo Naro FM barakala bela jele fo passer na ka chedon mamtu male be ka fo ninga awale nyumando Yusu na mborai amita ikado ka fo tamani arajo mamelon sokolemba anani watina na mbora tamani amita ikado kebila arajo mamelon sokolemba anani watina amanyema ba be kai kone arajo tisa kono ni watina abika naje ambe afo ninga awale nyumando mamelon barakala bela jele Mali fandan nani bela jele fe ambu fo ningu wale nyumando arajo daka maraka kungo kamaraka kungo ka fo ningu wale nyumando ukatimina njanu ka ulika jola sanga ani watu bela jele la Yusu arajo dana FM abe kenyeba ko fo bujalo flaka sarama ka fo ninga awale nyumando bada fuli danti fulimina jongaga FM abe yele mani ko fo ka yele mani ka fo ningu wale nyumando chendugu lame bo kareri korna na jura Mamadou ikado ka fo danyo ambe amadi danyo na ka chedon fo ningu wale nyumando kado danti efolimina Yusu arajo islamique a barakelaw ku fo ningu wale nyumando beledugu ni wati na nabe kolokani kufo ambe arajo domba barakela bela jilefo ka karanga fo ningu wale nyumando danti folimina Zumana Keita karanto biri ka fo barabara foli danti efolimina Aba FM yuwaru ambe kado ka fo Mamadou Imaiga fo ka wale nyumando arajo wanto miya ka fe ku bela jilefo barabara foli kado danti efolimina arajo besago ku chalana lamini bela jile ku fo wale nyumando mimbi talike ikado ka fo Madam Jawarala Bintu Kulibali na dew na modew ana furuche ku fo ku wale nyumando ankadu bodo sanga ani watu bela jilela mumba na me sanga ani wati arajo atalaka dum abe siga suka ku fo ambe ikado kenedu ka bela jile fo ningu wale nyumando sanguta ma musigile meni wati na nubi ka naje nubi ka name amu fo ningu wale nyumando katibina janu ka ulika jola arajo yankadi MC la joana ka chedon ku fo ningu wale nyumando arajo royal misini ka misini ka ubela jele fo bada foli danti foli mina arajo ikado ka fo nyeleni segu ka fe baba maiga makone kanunu bela jele fo ningu wale nyumando ambe Zoom Africa barakala bela jele fo kerengere na Alesco ara ka chokoroba no be Alesco ka chokoroba ko fo ala ka kalfa na stora kala kunungo ambe do nge kanyesi umoko alaka ikado limanadi umo Yusu ki yere fo ki wale nyumando marhaba ne badu tarasala bashita la koni mba yere imana le do bide lajosi awakado alaka awa nema damanga minye awa climatiser andi kurasara wa factory dama Opa ambe Allah taala barkada alaka jina alaka angisi balawjima amin alaka jina alaka angisi tieni jima amin ya rabbi ama fen da dugula miye alaka bela jele fale ni kuna dia amin alaka awa miye kungo kale ka bwanga jamana ya rabbi yama de lakana balia mimbe ani baski balia mbe jamana kono ya rabbi awa alaka jisma ka furai ani fonyongo mimbe ni wati ani fonyongo lajosi ne gado jamana deum anga do dakle fe ka bo dakle fe o yanga langini mantoroshite koni alhamdulillah tata ka kene alasa iba fo ka sa nogo dugara iba fo ayana kwa kane lajosi mi awakado papu ale be realisation awo piscopida
Kameni Damelike bien ka kɛnɛ Ndesani an b'a fo ni waati Papis an de do i ma n'a ye ɲɔgɔn na sisan wa Abubakar Damele an b'a fo ka wale ɲuman dɔn Ndesani réalisation b'a bolo ni waati in na min ye Fuseni Daw ye l'enfant de Kifoso Kifoso ba min dɔɔnin do ba min daw dɔɔnin do Ndesani dara bɛnkɛ de sigilen filɛ nin ye technique la ta Ndesani Yes. Aywa denba ɲuman an ka fo yan dara bɛnkɛ min do dara ye kɔni di sɛgɛ ci ka kala ko sɛ ma sɔrɔ ka d'ale ma jodo ni bɛni ma jodo ni bɛnkɛ ma sɛ di ma i k'o lamɔ o tɛ o ka bɛnkɛya man di ayiwa lajosi dɔw la ko a ye sɛ di dagimo koyi lajosi min n'o bɔra ye i ka dɔn zɛda ale bɛ difu la jɛnɛbu cɛ min ye Kuyatɛ Awa Keyita ka maaw bisimila Jamadugu Kɛfa Kunbo Kɛfa an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o ka kan n'o bɔra ye foli an b'a lase awa direction ma marketing maaw an b'o fɔ Marindaw n'a ka maaw Mamadu Kado Tambura Zikɔrɔba Ala ka nɔgɔya kɛ Lasi kunnafoni fɔlɔ b'i bolo ayiwa Yusu n'i y'a di an m'a minɛ ni bonya ni karama ye i ka dɔn dɛfu ko kuma de bɛ sen na Yusu kunun ko tun y'a tile fɔlɔ ye nka fasirikɛba k'u ye munumunu salo kɛ indicateur Joro Nouveau kɔnɔ Yusu ye munumunu salo min boloda o k'a jirala k'a fɔ ko min ye dɛfu taabolo k'a ka ɲi i n'a fɔ san tɔw la an bɛ sɛbɛnw ka fɔlɔ min ye ko o ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kununko ta daminɛ la fɔlɔ ko kɔni ala tanuba ye fasirikɛba ko nɛgɛ kaɲa 11 waati k'olu taara i ka dɔn Dar Salam ko kalanso min bɛ olu kɔni taara a kɔnɔna na Yusu président de centre min bɛ n'o bɛ tali kɛ Amadi Bala o k'ale kɔni ko baaraw taabolo kɔni ka ɲi ale ka cɛdenw minnu bɛ n'olu bɛ ka kɔlɔsiliw boloda n'a bɛ wele ko surveillant Yusu maa 18 bɔɲɔgɔnko ko maa hakɛ min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kimɛli la o ye maa 200 ani maa 25 ye cɛ ye maa 107 bɔɲɔgɔnko ye min y'i ka dɔn musolakaw ye maa 113 bɔɲɔgɔnko candidat libre maa 5 bɔɲɔgɔnko maa min ma se ka kɛnɛ sɔrɔ maa 9 bɔɲɔgɔnko fasirikɛba ko baaraw kɔni taabolo ka ɲi fɔlɔ dɛfu kɔni daminɛ kɔni na nga min ye k'a dɔn k'a fɔ kimɛli kunfɔlɔw bannen kɔrɔ kɔ o i k'a dɔn u kɔni ye munumunu salo kɛ ni ka ɔkɔliden dɔw ɲininka u hakilina na i k'a dɔn kimɛli kunfɔlɔ a bɛ cogo di aw bolo aw kɔni bɛ ka kala taabolo mun n'a bɛ ka kimɛli min kɛ a ko kɔnɔna na a bɛ ka faamuyali kɛ wa ɔkɔliden dɔw ko k'olu bɛ ala tanu ko baara kɔni taabolo kɔni ka ɲi nin waati in na k'a daminɛ kɔni ka fusa nka dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ye k'a dɔn kalanbolo min kɛ kimɛli kɛra kalanbolo min kunna n'o bɛ histoire de géographie kɔni ko fɔ Yusu k'a dɔn ma ye classe kɔnɔ olu m'o kɛ a fɔra dɛ ayiwa a fɔra dɛ ala k'an sutura mais certains sont déjà inquiets du fait qu'il y a eu des sujets qui n'ont pas été vus en classe o ye jumɛn ye o tɛ ne ka kuma ye o tɛ ka kuma ye o tɛ ne ka kuma ye Yusu fasirikɛba ko min ye ka dɔn ɔkɔliden dɔw ye o ko fɛn dɔ jiralu fɛn dɔ kimɛli kɛra fɛn dɔ kunna Yusu k'olu m'o ye i k'a dɔn k'a fɔ classe kɔni kɔnɔna na nka ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di u kɔni mɔ fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye i ka dɔn minisiri min bɛ n'o ɲɛsin bɛ kalanko kɔni mɔ madame Dedo Ousmane ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka ladilikan min fɔ ani bilasiralikan min fɔ ɔkɔlimɛtiriw ye walasa fɔlɔfɔlɔli kɔni kana ye k'o kɔni jɛlen kɔni do ɲanginiw bɛ to a sen na ni cɛ tigɛ taara ni maa tigɛ kɔni dara bɔnɛka sani ka bi ɲala dɛ i y'a ye ko kɔni bɛ nin cogo in na ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye i ka dɔn lakɔliden minnu bɛ kimɛli la Mali kɔnɔ bi 230 ani 4 bɔɲɔgɔnko Mali fan caman fɛ an kana fɔ ko fantan 4 bɛ dɛ bari sabula kimɛli tɛ ka se ka sen sɔrɔ yɔrɔ dɔw la lakanabaliya y'a sababu ye i ka dɔn studio tamani ye munumunu salo min kɛ indicateur Joro Nouveau i ka dɔn patriote olu ye i ka dɔn k'a fɔ le patriote olu y'a fasiri u ka gafe kɔnɔna na lajosi ala ka garijɛgɛ ɲuman di an denw ma yarabi an b'o de ɲini lajosi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ soir de Bamako lasi soir de Bamako ale kumanen don min ye aw k'a dɔn jamana ɲɛmaa ale ye tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ anw ka kalafili a taabolo sariyaw kan
lajosi mi awkado tinyera la ko premier ministre shogal ko gala maiga ko akanga awalanzeme awo kaga nga walanzeme mi awkado ni ye tinyera la ni ni ko damandangulu munum na bela jile te bana ko sai na abi fedo jira mala fe mi na bo jira mala mi ye awkado oyeta mafie doye mafie mi ba jira ka fo ko mago ere na ke ni ma ko fele na biwa lajosi ni ye alaje be ka fo awo mi shogal ko gala maiga wati mina ale ko ne kalata sebe ningo sharia blakata la si awkado ayo blakata wati mina sente oye jamana dew olu awani député do olu ye jamana dew nga ma sukandi lewni ga awkado jamana dew man nu sukandi de minye nunu ko ni tara e kado awa minye tuko suku ya bela asimife josi awkado miye jamana nyema o de tekeno bla asabena ka fo nzona nunu nga ke blomba awkado atonde unye lajosi o mingera awkado sharia bulo mi ni premier ministre anaka gouvernement olu yo blakata awkado minye nyera la ibaye ka fo bikono don fla minyo olu bela jele bama yele masera olu ma lasi kabino de kera mi sente awkado olu ko ni ajira ka fo premier ministre awacha sharia munum blakata ani ayetagono munum bla kono mi tamambe o to ka je lajosi amate me chuko shila olu ka awa fesa ka la ninga bla kata jamana nyema fe ni jamana nyema la tike mbo de bolo no yena nai ka fo olu fe mu yara na ka ngala kli akala kli wala minga ngabuyo ka boy abana jamana nyema ba laje ni akaga awkado ka latme jamana nyema ba latme yalma awkado ni premier ministre ka fole mi jamana nyema na sono no ma ale ba la segendugo ni alibi sende ko nana olu ka awajati mine kaka na minye anana wati mina jamana nyema ikado ale tegano blala de wasro M5 RP o mawye Europe bele jere ke manganye ikado nyera la akasinga ta sende ko no dugune miye bama yele makado ala yalma jamana nyema ki tegano blala lajosi nga benata be ka fo nimbela jele bitamafia do jira shogale ko kala maiga na le premier ministre eko awaminye afele do bide lasi ga jatimine ke minye shogale ko kala maiga kabina le koni awkado abi wati bo minye fieba odo na kakola anni jamana femfe be olu bela jele yu kodo ama minye awkado feresi masoro ola lajosi angoni kangira ngwangale na blae minye fatiri baya ajirade ka jira ka fo ko benata minye awkado shogal ko kala maiga ka mase awkado anga politique maw ni ani jamana deun no société civile la josi ka mase ko lu fara nywanga chuko shila minye be maye fa jife wode ko bela jele fie bay fie mi no bige sowe premier ministre pe awkado minye nyera la ikado jamana akato aklena lasi awkado minye sokol kogola maiga anale dowerete amma feresi soro minye awkado kanga parti politico ikado ko lu fara ko lu kodo nywana no tebena kabwe la jo société civile olu ni awkado awaminye to fana kunte kamvo kangele vo uni gouvernement ngoti kangele vo lasi awkado ni ko damandangulu laje eko awajamana nyema ale majatimina ken mbela jelela kaye ka fo minye ko do masiratiza bo alna kera jamana nyema ma fo logique ko ni mi politique ton nyema tese ka kalafili la be transition kono ho amena wa jana o mauka la ine mi oni sharai mi o abto sera de fait parce que mami nganga kalafili la be kan kala be kan ka ke mayni politique mati manga ki de adaja yere la abana la josi do sranda onye wa minye M5 RP la josi ale minye ale ko nimbe fuga la bi la si ale tlara fanja manye o eko awa minye fanga be M5 RP la bi ko nimbe la jelebe mbujira fasiri baka fola no ye awkado El Haji Mamadou Gabaye ako bi ko le premier ministre Sogal ko kala maiga doit démissionner kaka nga wala sebe ko shara era ufo
ala ka kuna ja amin ni sebe ay ni mo sebe kono sebe nu wa wolo ko soir de mago ne ma fo de e bi sarangu yejume ay sisa video manu ne be video manu togodi olu de tay maliya aha ne ma fo de ikmana dro olu be non ni mai ikasange kala katuri masa ni mai fen fima El Haji Mamadou Gabale de a sebe parce que qui est ni wala iti kuma wala vraiment mo to ba ke chomna ka fasiri ka bo kana kan yere to kede ibisi nga tribunal do laje walma kiribo do laje kerefa ka singa ta e plainte do kisigi te kuma machive atigi bi se tu a wati mina ba balika me avec maliki kuna tete ala ga balla ko do ya wole fela ala ka nyaka dama amina rabi ambe sebe ken beko hal politiquement mun gemme ku jigida video manu ka olu te électeur wede électeur de be bursu kono togo dawla abe wuli ka so de ma ayeke bara min ngani asira ka so ko baro la wale anyama yusu ikado le témoin ale président menade ne ba fe o ka ke président ni jugudi malima ayi maldewma jamana den dawma o antale mu trawre non emni kera président jamiti ka jamana to yere mablala me video manu be jamana diriger tamani fadire yusu ikado le témoin ale pumana kori kungangu kibaria programme régional de production intégrée de coton yusu ku yanga jamana anninga félicité dawrete linyi kado samia temelle kor ko kungangu kibarala joro folo yusu abe mali bolo minyi kado anga joro yin asroli bonyani karama konnana ku yota ninga an segere kan jija an ga baara la yusu parce que ba ko ni jatemine ke gole ya chaman yira sango ikado samia konina nga obenata o yusu an willa kan joni sarabai bene ka tugo anna ka Burkina Faso dauka ka Cameroon tugo la ko wari yusu minyi kado Senegal aleni Chad fuka ta se Togo mo minyi kulubanu nama an yere soro kulu konana ko an ne willa kan joni sarabai parce que ba ko salon samia abolera ko sobe ikado ka fo gole ya chaman yira akodala yusu abenata ko minyi kado korosene na yusu yu bolo na node ka sababu ke munye joro folo okoni ndira anga jamana ma anga jamana wula ki joni joro folo koni ye yusu ako koni niya ta ka laje ibaye ka fo akungorota na sangorota abara barka buena koso be alna soro jiko ni samia ko olu bela jele ani angre ko kupuma koni gunjale me sango nga benata ko joro folo koni kanyo soro abana parce ba ko angun sigimbe ka min kono oye toni ikado keme ba wolonvla ane bi worobo nyongoye o yusu minye kado toni ba bi wolonvla ani keme wolonvla ni ndoni angun sigimbe ko de kono o ngani jatemine ka andemano o da ka de parce que ba ko bene kaw olu koni ngala yini kuye jumenye o yusu metalike toni keme ba wolonvla ani bi woro ani worobo nyongo ngalu ye mun soro yusu ikado o yusu ba koron nafanu o ko koni ye minye kado sante meluna ikado ka fo wuli ka jo chama ngoni ngera akoko ndala Burkina bew o Burkina ka ko lukal la yini tuemiye toni ba wolum la bonyongo olu ye toni ba duru ani bi kononto ani duru de koni nzoro koro wari kaw olu ka la yini tuemiye yusu o ye ikado ba duru ani ikado binani ani wolumvla bonyongo nga uye ikado banani bi wolumvla ani duru de koni soro chadi kaw oluka la yini tuemiye ikado ka fo korton ngo kunga ko kibara konna o kunye ikado ka fo toni ba keme flani ndoni nga uye ba keleni ndoni de koni soro Cameroon na o yuso oluka la yini kunye ba muga ani ndoni ye nga uye ba ikado ka fo oluka la yini kunye ba keme fla ani bisaba ani ndoni bonyongo ye o nga niye jatemi ko bela jile masaka sensoro ubolo kana ikado togo kaw tugo olula ka Senegal kaw fana tugo olu ko na yusu awuli ka jo barka boyana kosobe nga aka anyi ikado ka fo minzoro o yusu ko kara kungorota bay ambolo ba sabula la yini ku minye no be talike kado ka fo ba bi wolonvla ani worona kunganvena o yusu an bi wolonvla ani wolonvla na kunganven ko ni soro o ko ba jira ka fo ikado ka fo la yini ko ni sabatira fasege ba ko gole akonna na anyi ikado ka fo joro chama ba ko ni zoro o joro ni zoro la ko ka Senegal fo ninku wali nyumando bara ere tabulo nyuman ko na yusu benata Senegal o jijale do o ka barala al na soro sante melona tuli ka jo kungera ma do fe ikado ka fo kanani ikado korshene ko ikado ka bisi basa ko ndo o ko konna nga o benata
ko sɛnɛkɛlaw y'u jija ni ka baara caman kɔni kɛ a ko da la dɔw ka laɲini kun ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri kana sɛnɛ sango nka o bɛna ta fa dɔw y'u sɛbɛ don i k'a dɔn kɔɔri sɛnɛ kɔni na o kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ kɔni sɔrɔ angɛrɛ ko gɛlɛya kɔni yera a ko kɔni da la nka a mana tigɛ daw da la bi ni maaw bɛ ka kunkan gosi k'a fɔ an bɛ hakɛto ɲini maaw fɛ ko bɛnɛ ko jɔyɔrɔ fɔlɔ b'u bolo ko jɔyɔrɔ fɔlɔ tɛ bɛnɛ bolo dɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ko ba anw ka jamana de bolo Yusu san 2000 i k'a dɔn k'a fɔ ani 21 ka taa bila san 2000 ani 22 kɔnɔna n'i ye jateminɛ kɛ ale bi i b'a ye k'a fɔ k'an ka jɔyɔrɔ kɔni bɛ an bolo bonya ani karama kɔnɔna na an bɛ don min i n'a fɔ sisan fasikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu jaabiw k'olu de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka na ni wulijiriwasiraw kɔni ye sɛnɛko kunkanko kibaruya la hali n'a sɔrɔ angɛrɛ ko kuma a gɛlɛya ko olu yera i ka dɔn sango nka ɲina wulikajɔ bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ CMDT maa ɲɛma bolo n'o bɛ tali kɛ Nango Danbɛlɛla Yusu sɛnɛkɛlaw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ k'a b'a dɔn a b'a ko bɛɛ lajɛlen dɔn nka a fana bɛ k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la walasa laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na a yiriwaw kana fan caman fɛ ni dɔw kɔni wulila ka lagosili ni fɛn dɔw ta ka sɛgɛrɛliw bolo da Yusu n'o bɛ tali kɛ Buguni ni Yanfoyilakaw la u ka kɔɔri wariko kunkanko kibaruyaw la olu yɛrɛ tilala ka lɛtiriw ci CMDT mɔ k'a jira k'a fɔ ko faamuyali de tun ma kɛ olu fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye sen sɔrɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ anw ka jamana bolo n'o bɛ ban Maliba kɔni ko fɔ ko yiriwa kɔni min ka kɛ fan caman fɛ n'i ye jateminɛ kɛ laɲini kun ye min ye o ye i k'a dɔn k'a fɔ tɔni hakɛ min kan ka sɔrɔ Yusu kan tɛmɛna o da kan fo ka dɔ wɛrɛ fara o ko kɔni nka n'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko wulikajɔ bɛ sen na walasa laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na sɛnɛkɛlaw fan fɛ min ye ka dɔn kɔɔri kunkanko kibaruya a bɛ se ka sɛnɛ cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na ko de hokumu kɔnɔna na le programme régional de production intégrée de coton a Yusu k'u ye an fo ni ka an waleɲuman dɔn an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ o makarali la hali n'a sɔrɔ sango samiya a bisi basara cogo dɔ an kana siga maa wɛrɛ kana place min na dɛ awɔ ani kɔni ma an bolo fɔlɔ amiru ni y'ale ka fasiri an ye min bɔ le témoin kɔnɔna na Lajos le témoin ni ale bila ene bana ne ba ale ta min ye chronogramme des élections Lajos ye aw ka dɔn min ye kalafili a taabolo ani ka dɔn transition min ye aw ka dɔn o bɛ se ka kunjɛ cogo min na walasa aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya min bɛ yen bi ni CEDEAO ni UEMOA olu kɛn bɛ k'u ta anw ka jamana kama walasa aw ka dɔn k'an bɔ ko caman kɔnɔ min ye anw ka politiki maaw ye société civile Lajos bi sɔgɔmada in na olu ni ministre min bɛ n'o ye ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga groupe commerce Abdoulaye Maïga tɛ dɛ nin ye aw ka dɔn Surasi Abdoulaye Maïga nin ye Surasi Abdoulaye Maïga ye Lajos min ye aw ka dɔn nin ministre min filɛ nin ye administration territoriale de la décentralisation n'ale gouvernement ka kunnafoni dila ye Lajos bi sɔgɔmada in na ale ni aw ka dɔn min ye an ka parti politique jɛkulu Lajos n'o tɛmɛna ka bɔ yen société civile Lajos olu na aw min ye lajɛba kɛ lajɛ min n'o bi kɛ a bi kɛ centre de concertation nationale Lajos ye aw ka dɔn min ye CCN na nin min filɛ nin min kɛ aw ministre fɛ yanni aw ka dɔn aw min ye waati dɔ ka se min ye aw ka dɔn maa min ka laɲini do ti dɔwɛrɛ o ye président de la transition colonel min ye Asimu Maïga Asimu Maïga wa an burankɛ do dɛ Asimu Koyita wa Abdoulaye Maïga colonel Abdoulaye Maïga de y'a laɲini Asimu Maïga fɛ mɛ kɛ tubabu kɛ ta de ɲɔgɔn ye Abdoulaye Makɔrɔn tɔgɔ kɛ Asimu colonel Abdoulaye Maïga min ye aw ka dɔn ale bilala nin ci la min ye aw ka dɔn colonel Asimu Koyita fɛ wala cɛ da ko cogo tɔkɛ Asimu tɔgɔ ko Makɔrɔn Koyita waati o y'a sɔrɔ gane do dɛ gane do
Abla Maiga ale awakado ale ko ni maka kide ngere ningola no colonel Asum Koitai lansi ode ko nanna sa minye awakado awnga jamana kalum nga aninani ode ko ojirala ka fo mi transition abi ode se lansi ode ko nanna ibai ka fo minye awnga sente kosa na min na sente gono ani gouvernement ni wanja amade ga mashila lansi awakado wala saka nyafolike ka minye awakado nyere la ko bellateme benin keleya kono la josi amgo be munna bela jeli ka faranywanga bi nan farala nywanga la si awakado awaminye ambise ka koke o faranywanga de binye awa colonel Azmu Goita ale koni abla maiga ale abla o chila o minye bisa société civile parti politique e kado awaminye anima waro olu bela jeli na faranywanga wala saka laje amse ka kurno garam ga chugo mina mi politique anikado anga jamana josum baw olu yelema bulu kurabe dolu la chugo mi wala sa awakado min demena o nywana kana temeble la josi awakado akeneka ministre mi be no ministre chargé des relations avec les institutions ani awakado mi ministre délégué auprès du Premier ministre, mi avocado chargé des réformes politiques et institutionnelles, là je suis Alefana Mekenek, Alefana Nayekenega, là je suis avocado Ninkomi Vlane, là je suis quoi n'a qu'à feigner, fait na bikesowie. Mini politique mau société civile la josi awa bela jele ni feta fo bela jele ni ka fere blasenga wala sa mimba to ikado gele abade munu mandala bi o gele olupse ka boy chugo mina ni ala sonama laze awa mi ma doka fola oluko ni ya jira ka fo ko benake ni ngoi na tinza wala sa awkado minye nyere la ambe fe minyi no ka ke soro fenye o ko no temana ka boy concertation des femmes di Mali lazi awakado olu kori uyewulika joke minye awakado awaka chivo minye nana ado akufoy no ye Ghana president wala sa awagalya mimanga no ye ambargo obseka takabwanga tuko el takalamo ko camion ba bimbe Malika wa ala ka nguna ja ambargo e camion ba daro sangre nyale ka fasire anya boy ne paragono wala ni mami kungangan baraka premisi ku ikasari choisi akol ali mina na ko mi ka chugo politimo ni kado premisi te ganyo kanfo ale ka masugandile una se ganyo kanfo wa o amanya mingo ya di Abdoulaye Maiga mo o ale ka se ka kunyo nyenabo no te refondation en relation avec les institutions o be kado ikasari bulu yusu ikado ani fasiri bitani nywanye indicateur jiro nouveau kumana ambe kado kalanda tugu barawula angata kalabangoro kulule na de école privée Simbo Keita aka Sudanso aka nganaw kalando munye kado wulika jobake mungoni ikado uchesri sa ere konnana yusu kase kulu fana o baraw de sigira singa ikado ka fo o fe lokol d'etat ani flabonyongo bugotini wolonvla minye kado chemzeni nduru o seba koron nafara ko sobe parce que ba ko nindo yingu nyana maledu ninga ademba ya ka ta ka di groupe nemo madame Jaminatu So yusu ale ere ka chide mekene kono madame Touré Fatmata Mariko ma bacha mampe lokol de oni lokol de somo abela jele kase ka ke anyana ikado nyana je barka buyena ko sobe minye ni ko nye yusu abese ka ke maw nye koro chugo minna école privée Simbo Keita mimbe talike a superviseur la Segu Touré asibo koro nisonjara apmana ako ni ndo yin sigila senga sanwo sando warete lokol dum se ka do fara chesere ni wulika jo ka chugo mina ka damne ka do premier sigila fo deuxième sigili wulika jo ka se ka kes chugo mina yusu o fe keme sarala mun sera ko soro ikado ka se ko lu se bokoro nafa ni jonjo mbo ye ikado wulika jo ere kadra konnana parce que ba ko ka damne ka do ka fo moyeni shegina ka tabla ta ani nduru bonyongola olu ye jonjon kerengere ne ngoni nzoro jonjon mi na dira ka do ka fo kene de mbafe dem fa ya kuntambe ka nyesi mamumo olu se bokoro ni sonjara akoko ni na rega ba ko Salimata Dumbuya lokol dendo classique konondo nala akoni se bokoro ni sonjara aye wole fli ka nyesi ka do de masa bela jelemo ako mi nya anga jamanai ani je kono bi bay ka fo muso joro ka bo kosobe hakilna koro mi
mɛn anw na k'a fɔ ko muso ni k'a dɔn k'a fɔ furu de ka kan muso ni forokɔnɔna de ka kan muso kan ka nin de kɛ ko jɔyɔrɔba caman bɛ bi minisiri jɔyɔrɔ camanba Yusu o musolakaw kɛn bɛ k'o jeniyɔrɔ fin i ka don o jɔyɔrɔ kɔnɔna dɛ o k'a b'a ɲini an faw fɛ k'a b'a ɲini a baw fɛ an ka i ka dɔn nin hakilina kɔrɔ k'a fɔ ko muso kan ka furuden ko kalanjan man ka kɛ muso fɛ k'o ka o kɛ sokɔnɔfɛn ye Yusu ko o hakilina yɛrɛ ka bɔ o hakilila pepewu bibi in na ko ni denmuso kalanna dɔrɔn k'a bɛ se k'a fɔ ko jamana kalanna i ka dɔn diɲɛ kalanna bari sabula olu de ka wuli ka jɔ barika ka bon musolakaw mun ye cɛsiri la bibi in na ko ka dɔ fara cɛsiriw kan u ka se ka baaraw kɛ baaraw min kɛ sababu yiriwa bɛ se ka na cogo min na promotrice min ye ka dɔn Keyita Fanta Keyita ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ bibi in na ko musow jɔyɔrɔ ka bon ɲɛta baaraw la kalanko kadara kɔnɔ cakɛdaw la diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ bibi in na o k'an k'an jija k'an ka npogotiginakaw k'u jija u ka baaraw la walasa ta ka ɲɛsiw u ma kalanko yɛrɛ kadara kɔnɔna na a ko maa mun bɔra ka jɔnjɔn sɔrɔ Marani tɔgɔ la Ture Fatumata i ka dɔn Mariko ale min kun ye i ka dɔn Marani ka nɔrɔbila ye a ye lɔkɔliden ninnu fo ni k'u waleɲuman dɔn ale b'u k'u jija i ka dɔn baara yɛrɛ taabolo ɲuman na ka mɛtiriw bonya ka somaw bonya ka kalan kɛ kɛcogo ɲuman na Yusu ko n'i ye kalan kɛ n'i ye jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ cɛko kɔni hali ni t'u nɔfɛ a fɔ tuti nɔfɛ de ko kala kɔni ka kɛ musow fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kɔni kan ale ka sɔrɔ k'a f'u ye ko u bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ min na k'u k'a kɛ ni hɛrɛ n'o b'i wele k'a dɔn ko bonne vacances Yusu nin baara in de sigira sen kan école privée Simbo Keyita la ni i ka dɔn denbaya tun bɛ madame Jaminatu So bolo ale ka nɔrɔbila kun ye i ka dɔn madame Ture Fatumata Mariko ye nin kɛnɛ in kɔni kɛra kɛnɛ sewalenba ye i ka dɔn npogotiginakaw ko ni wele fili an ka jamana faamaw ma ani u fanu baw ma ko k'u to u ka kalan kɛ Arama Jabate indicateur jurufo kɔnɔ ni y'o bila lajɛ si aw ka dɔn groupe commercial Ablaye Mayiga a bɛ dayɛlɛ sugu ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka foli lase aw ka dɔn madame Mayiga Mariamu Jalo an k'a fɔ sanga ani waati lase aw min ye Kayiba Jabate an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye an tɛ sɛgɛ an tɛ ɲina k'a ka dugawu ɲini min ye a den n'a a mɔdenw fo ka taa s'a tulomasamaw ma an bɛɛ lajɛlen ko an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye Kayiba Jabate an bɛ ɲa k'a ka dugawu kɛ jamana in ye ayiwa an b'ale fo ka waleɲuman dɔn an bɛ taa sugu la ka sɔrɔ ka na i ka dɔn an cɔngo ko kɔrɔ inshallah Lajosi i ka dɔn an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Ala ka hinɛ an ka sorobokɛnɛ la n'o ye Aramata Jakite ye Lajosi Yusu min ye Van Gitare ale kɔni a bɛ bolola bi an bɛ dugawu don de kɛ yarabi Van Gitar min ye i ka dɔn gɛlɛya min y'a sɔrɔ ni Ala k'a nɔgɔya waati ma dɔgɔya an d'a ma a la ni Ala sɔnna ma an ka musokɔrɔba ɲuman i ka dɔn Kanya Aja Sanogo Yusu i ka dɔn a bɛ ka lajɛ nin waati na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko Ala ka nɔgɔya kɛ i ka dɔn banaw la an ma ɲina i ka dɔn k'a fɔ Adamu Sisoko kɔ a maître Demba ale ka musokɔrɔba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Tanti Jaba k'a fɔ badabada foli madame Sanu Korotumu Samake an b'a fɔ nin waati in na i ka dɔn Sogonikɔ an ka taa Lajosi awa an na don sɛbɛn kɔnɔ min ye Fédération des groupes professionnels de transport Amadu Jaje Sangare ale sugandira aw ka dɔn san 5 ko kura kun min ye Fédération nationale des groupements professionnels de transport Mali fɛnɛ groupe Sibiri do olu ye lajɛba kɛ juin kalo tile 25 san 2022 Lajosi a kɛra conseil national du patronat du Mali a kɛra o kɔnɔna na AC 2000 la tako 6 na min ye u ka nin lajɛba ye a kun ti dɔwɛrɛ min ye aw ka dɔn ka maa ɲɛmaa kura o sugandi tuguni aw ka dɔn san 5 o kɔnɔna na sa min ye aw hali siga ma dɔn a la Lajosi ye aw min ye Amadu Jaje Sangare ale kɔni sugandira a kɛra sago kelen ye
lajos mi ye awakado ni la tako worona lajay no ye awakado anga awa mamunu be no ye awa fédération de groupement professionnel de transport akonna nasa madame Kuyate Fanta Kamisogo ale awakado ministre de transport et des infrastructures au ka mi ye kidedo no temena kabwe mi ye awakado fena groupe amanyema mi ye Amadou Diadje Sangare ale fana bekeneka ani directrice générale des agences nationales de la sécurité routière Anazer Madame Diadje Sako la josi awakado numbela jele mekeneka la josi akokara bonyani karama la de la josi awakado fenna groupe mi Amadou Diadje Sangare aduna bela jele la ka wala ako sa 1992 wati mina mi yesaniga nana kana cheya la josi awa mawkumbla lendo uyerema wode ko nanna awakado mi état généraux do kera la josi ka maw fara nywanga wala so obseka hakina fara nywanga to mi nyabi soro ko na ko kera sababu ye ka jakulu yinzigi jakulu ka to da ko fenna groupe la josi awakado ka odoni bicheza bara ko ni be sena anga la josi awakado mi uyegele acha manzoro tango ta nyinanda imwa aleni awakado sedao olu kembe ka gelea min daka awon zagare la josi awakado Amadou Diadje Sangare ako gelea shite ako foite min meseka oluka awa minye bara bali nungo luka tanye bali olu be kosugo bele jeleke ni gelea nana la josi ka kwana toje ka gelea ka ko ana ka ku ula ka barake ina fa nyinde do jogo bena barake la josi mi awakado Amadou Diadje Sangare wode ko nannata ako ulika jode kanga kesanga andi wati mi mbato mi awakado soromse ka yirwa tugo mina lazu no temera kaboy nyeta bi sabati tugo mina woti nya tugo sila po awakado ka laje ka mo hakla jo awakado ka kunofoni uji ninga tlaka fere utige mi mbato awakado mo biseka baraka tugo mi ka soro gelea umagelea soro la mi awakado nyerala ikado awa minye anga siraba kanona lakana balia mimbe no temena kabwe minye awakado mamunu be no lube ni sirabara nunge lajosi awakado o sirabara ubele jele kanga benkelema wakanga awakabe barai bara mi awakado nabike bara jole nabi maniviu ikado olube se ka barake kuyera balo tugomi kasoro umagele ya cha manzoro Amadou Diadje Sangare ako ka laje mi ye parc automobile mi ye awakado nyerala ka laje awakado yelma ka dola no ye mobile ka soro munu bese ka awakado taninga singe ka soro gele a chama masoro barakay no tabara gaboy fenna grupo uko awa minye nyerala ka laje awa minye fonfembe no bitalike awakado jamana ka nyetala minye awakado transport minye jamana ka kala ka do nywana jamana betani ga singa dugu ni nywanja jugobi ka soro gele ama bala ka gele ama bwala la josi awakado nyerala ko mirno de kangata wala sa awakado soromsi ka yagba jugobi na Amadou Diadje Sangare ako awa minye nyerala ningo mi vlene miye awakado ka laje ika mi maunu betani ga singa yorola ka feretige sebenga duma sebemi ni awakado asebere abita sharia traka wala so buzo ka tani ga singa ka toro gele amma ya no tanga transportero nyerala ni sera ibe war sara ni sera o bekanga dabla de kala jere la josi madam Kuyate awa Amadou Diadje Sangare ale ko ni aya jira ka fofole ani tanni ko koyi akara kalafli gara bonya ani karama gono wa akara demokrasi kono akara ina fa ka nganyini jugomi madam Kuyate Fanta Kamisogo no e awkado ministry ka noroblay lasi ale ya jira ka fo awa minye abanyi transporter u fe la josi ku ka laja chugo sku bele jelela minye awkado uka fereke minye sircharji ko de bina ni sababu ye ka gudron chien kana ni kasara jugu ye doni dama temeta ku ka laja ka fere sorola ne kan ga club bidruta ni tara kemeta abisra chien wa absika ke awkado fenwore fanayi absiki kam mobile fere chien
min ye avocado ministre ka jide min gumbe o yo kuma fɔ lase avocado tiɲɛ yɛrɛ la a kalafili a labana ni a min ye a lajɛ a labana ni fɛn min ye o ye kalafili o kalafili o ye Amadu Jaje Sangare ka sugandi ka san 5 wɛrɛ d'a ma min ye fɛnɛ groupe o maa ɲɛmaya baara ka ɲi Tayiru Male n'ale ka fasiri an y'a bɔ indicateur kɔnɔ ni y'o bila Yusu min ye ka dɔ reporter ye ale kumana an ka taa Lani Gajanga a bɛ Kayi marabolo kofɔ Jɔngu Sidibe ni an balaka dɔ ye musokɔrɔba Yusu ka dɔ k'u y'a badɛbɛ walo ni nka ka foro kɔni minɛ a la jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Rassemblement Malien pour la Fraternité et le Progrès Yusu olu maaw kɔni ye nin kibaruya di ka fɔ madame Jɔngu Sidibe n'a bɛ ka dɔ Lani Gajanga soni ka dɔ o commune kɔnɔna na Kayi marabolo la Yusu u y'a ka foro minɛ a la barisabula a bana jɔnya walew kɔni mɔ o fasirikɛ b'a ko i ka dɔ bingali fɔlɔ taara k'a sɛgɛrɛ o ko yɛrɛ bɛ kiri ka bolo kan o kɛra kalo tile 11 novembre kalo san 2020 waati o taara n'a ye kiri bolo la Yusu fasirikɛ b'a ko kɔni bɛ senna nin cogo in na ka ko ni kalo in tile 20 ko kura kun a Yusu k'u ye i ka dɔ musokɔrɔba u ye 2 ta la dɛ u y'a bugɔ masakɛ b'a ko nin ko in kɔni kelen nin jɛkuluba in n'a sigi bɛ sigiɲɔgɔnya bɛɛ ni kɛlɛ bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Kayi marabolo ni ka fusiri ka dɔ jɔnya walew sabatiliw la Yusu anw ka jamana kɔnɔna na Kayi marabolo kɔnɔna na Nyorota Kida ani ka dɔ yɔrɔ caman na n'a tun bɛ i ka dɔ senna o yɔrɔw kɔni na jɔnya wale bɛ se ka dabila ni sira fɛn fɛn ye jɛkulu wililen bɛ ni ka fusiri o ko la dɔɔni dɔɔni nka o bɛna taa maa mun bɛ yen n'a hakilina bɛ o la ale bɛ yen maa mun bɛ yen ni i ka dɔ olu tɛ se ka taa a kɔ olu de kɔni bɛ i ka dɔ wuli ka jɔ la nin waati in na ni ka bingana wale kɔni d'a ka maaw sɛgɛrɛ maa mun n'u bɛ ka i ka dɔ a fɔ olu ma k'olu ye jɔn kɔni ye Mahamadu Konate alias Arasumande ale kɔni y'a jira k'a fɔ jɛkulu in sigira senga i ka dɔ dɔwɛrɛ tɛ n'i ka dɔ wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ cogo min na bɛn ni kɛlɛ ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ nka yɛrɛ kɛra sababu ye jɔn wale kɛbaw maa mun bɛ k'a bolo da nin waati in na k'a kɛra sababu ye u ye maa 5 u m'olu bɔnɛ u ni na wa Yusu a kɛra sababu ye maa dɔw kɔni y'i ka dɔ dugu yɛrɛ kɔni bila maa 3 bɔɲɔgɔnko olu y'u ka duguw bila k'u ka sow bila k'u ka denbayaw bila n'u ka t'u daga yɔrɔ wɛrɛw la Yusu masakɛ b'a ko dɔw yɛrɛ filɛ nin ye i ka dɔ Mambiri o filɛ nin ye Kita i ka dɔ marabolo kɔnɔna na dɔw maa 200 ani maa 2000 ani 200 ani 100 bɔɲɔgɔnko olu dɔw taar'u dugu yɔrɔ wɛrɛ la Yusu maa 84 olu bɛ Nyoruzi Sahel maa 54 olu taara Yelimani min ye ka dɔ maa 400 bɔɲɔgɔnko olu bɛ Bamakɔ ale ni Jema masakɛ b'a ko politique maa dɔw bɛ yen k'olu yɛrɛ tɔgɔ fɔ bɛ nin ko in na dɛ k'olu de bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ju la nka ko in n'i y'a yɛrɛ ta k'a lajɛ ni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ ko maa dɔw yɛrɛ bɛ yen politique maa dɔw k'a bɛ CNT kɔnɔna na Yusu ko n'o bɛ nin ko in na dɛ Yusu nka ko in kɔni bɛ ka dɔ kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan fɛɛrɛw ni dabaliw de bɛ ka sigi sen kan a ko bɛɛ lajɛlen la maa mun bɛ yen n'u bɛ ka jɔnya walew ta ni ka sigi maaw kunna diyagoya i b'a sɔn a ma n'i ma sɔn a ma an b'i bolofɛnw darage i la i k'a dɔn k'i ka foro minɛ i la k'a 2 ta i la n'o ye bugɔlijuguw ye ko de kama u ye musokɔrɔba in kɔni u ye i ka dɔn a ba dɛbɛ walo n'o bɛ Jɔngu Sidibe kɔni ko fɔ a bɛ Nali Lani Gajanga Yusu soni marabolo kɔnɔna na Kayi mara la o fasakɛ b'a ko in kɔni bɛ kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ i ka dɔn wulikajɔ kɔni kɛra maa mun ye i ka dɔn 2 ta a la u maaw tɔgɔ dɔlen don o si dɔlen don wulikajɔ kɔni kɛ n bɛ tarata nata k'u na taa wele jaabi kiiri la dɛ a ko in kɔni bɛ nin cogo in na Gabriel Tionu n'i y'ale ka fasiri reporter kɔnɔna na dɔ kɛ jɔnya ko in na ko ninnu dɔw kan ka dabila ten sa n'an ko wagati dɔ sera nin ye ko dɔw de ye ko dɔw a kɔni bɛ kɛ cogo di jɔn ye jɔnni jɔnni kan ka kɛ jɔn ye an bɛ ko wagati bɛɛ n'a kuma don a kuma don dɛ a bɛ ko minnu b'a fɔ ko muntaha muntaha o sɔrɔla waleya min fɛ o kuma tɛmɛna muntaha ye jumɛn ye dɛ hakili fɛ a la dɛ taa wajulikɛlaw ɲininka lajɔ si an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye awɔ ne ka indicateur b'i bolo ye dɛ min ye k'a dɔn an ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o ye Somilo Dolo ye Somilo Dolo min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye scanner scanner bɛɛ bilara ninnu ka bolo kan dɛ lajɔ si scanner tɛ dɔwɛrɛ min ye subahana mansin dɔ don k'a dɔn ni bana sugu dɔw bɛ yen ka fari bɛɛ salo ka fari bɛɛ salo k'o banaw lajɛ k'o fara basiya ni ka tila ka jaabi ɲini o la lajɔ si k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ma dɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ k'a dɔn délégation min dara min ye k'a dɔn gɛlɛya min ye yɔrɔ minnu sɔrɔ kɔsa in na
anga chamanche umra bolola lajo si awkado jala sagu o delegation ni asmu ko ta kungolo blakata kati nyada awkado ni yoro ko vele na ku agila tigi ninga awkado minye jamana o kadu makasa mingero la ko ta ko o jurula la si awkado ministry mimbe no ministre de la santé la josi awkado au ministre de la santé a minye akene ganza la josi awa minyo ale ulutara kata awa bonyamase nge ninga tlaka awa nafulumugo dota ningo di awkado awa minye nundugu kofole mama no jala sagwe la so kondana ubisigi wati mina madame awa no ministre musoe awkado ale tarakati nyada miye somilo doloka la josi aya soro mi scanner awkado abebara la ayo soro awkado nindo kontroso ina okera niso jaye somno dolo mopti dite mopti anga be se ware de mopti marabuludo mopti marabuludo lajosi ministry aka niso jagira alibi ka laje mimba so armadi amsika nuga chugo mi amsika kena chugo mina ode ko nan nasa lasi awkado minye nyere la dona natawla mi ni yoro ko fole ay kado furado amsika blakata chugo mi ninga tlaka demenguye wala sa awkado banabato mun manana ubarabato amsiko lu furaka chugo mina ngere ne ala anga awkado wul masiri tabaw ulu nyere la ni gele lu soro ukateli ga yoro min zoro ni marabolola awkado somila dole opma awkado ni min vla sangota samia na to min vla ne muso munumbe awkado ni gelabu soro ukamuso ko nana lasu obela jele psika furaka ni yoro ko volena duga la chugomi opma awkado ministry akoni ajira kafoni ala sonama de me chama onake ni ndogo toro soyi wala sa awkado manifu msika lafia ufaragolo la chugomina ni sebe ay nimbo reporter kono reporter ndwake kasimu Traoré ni aleka journaliste indicateur jiro ni wo yusu ale pumana van guitar no ye guitar fora belebele anga jamana kono ikado yusu ni nya akalu nani akoni minele mbeninga adatugu kasubumbala parce que ba koni pumana ko afurumuso nyuma koni mbora afurumuso koni mbe ka mawele kado se ka demeke chugo mena mimbe talika ale furuchela muribo kunati na be wele ko van guitar so ko kadde mande yusu na be bulla be abse ka bla chugo mena ka jamana fama wele ka alaka manyimo wele ban abse ka boni ndabulo ina chugo mena yusu donc dala bado siniya sigi be aye tangota amso ya ayre soro kosani na de musumani ika do ka fo fa ko be ni ngwele ya ko ni konnana so ko ni be ka kule fa bela jere fe o ninga wele bla ika do anga jamana fama mo ninga wele bla ika do manyimo mo lubisi ku dado ni ko ina chugo mena van gitara abse ka bo ika do ni ngwele ya ko no chugo mena donc dala bado mimbe ka do dongli koninda min fana bisi ka do ka fo e gitari konna ka baraka chugo nyuma bara mi na bi ke sababu ye ikado ka maw chesri ka maw jija ikado bara konna nya fo ikado murbu konate alias van guitar amri wati mna ina fo sisa wati kon ka gele abolo ka sababu ke amne me ka datuguli mi no be sinani wati na yusu abed akadola abi ka dodum fana ke mawka ni ikado ka fo dongli nyuma dali ani tashi la kununi ni bara ere ke chugo nyuma yusu oni ye jate mine ke aye mizigi ere damine samba fla ani tan wati yusu abe sana ele na wati mina o wala ko nana soro ni chugo ina o faya ya ere soro kado kasobo mbala ngame wati mine na fo sisa akanu mbaw amasuru na mbaw ani kado deme ke baw bela jeli ko mbe ikado wele la ni wati na ninga nyine anga jamana fama ufe ukase ka fero sigi singa van be dabulo minga yusu abe se ka boni dabulo ina chugo mina ninga segi kana anyana je bunyeni karama konnana o ni ko ngoni meni chugo ina kono te kaka dongli do be yusu ne dongli me alo mama wallahi ende sani dongli ne ko na tungarange uka ani sabali abe puma sabalika wallahi ani munyu ende sani o van gitara ambe wati mina ina fosi sa baranga nyando o akoni be gole akono amma nyini jamana famo fe walma ikado ko ba ni mami che o ka se ka fere ko ni ngata plenty retire o bunyeni karama konnana o van be se ka sta ka demba ya kono chugumina o wala sa ni ko yimbe se ka ikado no ya chugumina o demba ya tigido aka foko dim bangela fabe ikado kasola hinaka bo makar kabo amma nyina alaka man mon fe amma nyini mami re kera sabuye ambu deli ni ko akabanti oho ban ga sura abo
an bɛ dugawu don de kɛ ala ka jisuma k'a fura ye o ka ɲi nin kɔni ye k'a dɔn anw yɛrɛ ka dɛmɛ ka ɲɛsin Van ma k'a fɔ nin waati la ni k'a wale ɲuman dɔn n ka sɔrɔ a ko ten ko mana gan waati ko dɔn la k'a bɛ suma ala ka suma dɔ jira an na Yusu i k'a dɔn nin kɔni ye kibaruya ye min bɔra ɲɛmaaso yɔrɔ Mulayi yɔrɔ ko k'a da Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a kɔni ye passeport dɔ ni permis dɔ kɔni tɔmɔ maa min ta ye nin passeport min n'a a permis ye o ye Abdramane Fakoro Kɔnɛ ale y'a tɔmɔ i k'a dɔn sibiri dɔ kalo 25 juin kalo 2022 a y'a tɔmɔ Musabugu église carré kɔnɔ maa min ta ye nin ye n'o bɛ Abdramane Fakoro Kɔnɛ ko fɔ n'a tulo bɛ an na nin waati in na a kana sigi dɛ a ka wuli joona joona i k'a dɔn ka na renouveau la permis bɛ yan ale ni i k'a dɔn k'a fɔ passeport sɛbɛn latirikaw don min ka ɲi adamaden yɛrɛ bolo i ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na surtout maa min bɛ yen n'u bɛ taa ka segin baaraw kɛ walima n'a kulo banna a bɛ se ka nɛgɛjuru ban ma 64 64 14 64 ko nin bɛ a ko kɔni nɔgɔya Yusu i ka dɔn nin bɛ dansigi bi denbaru la an na foli bolo da dɛ bisimila